MaliKunafoni jabaran la yabo amunu ba flandu gudu ka to sigoro la nga foli bo yi niaw ka émission BEKA KOUMA kene kura wore sigilen bi émission BEKA KOUMA kene la aya la tige ka mogo bado wili alete mogo duguli kunafoni kibaru akonna na aya la tige ka wula na nga na masala wakati ni kungurun konna la wala so be se ka family soro kosebe ka kene kunafoni amunu be kumbe dugu kono ni semeni konna na antna kuma jamble ne ame kuma dada ayrema aki yere nya fanyi wala so obse ka family ka to amina mogo minu anla amba ni wula ambe kuma dadi me ki yere nya fa mogo yo mogo ka don e joni ye mogo mi yo kunafoni akibaru yala ne tokoy Alexis KALAMBRY ne sigukay ne bi barake kenyere ye gafe do mimbe ko Mali Tribune ne be barake oila Monsieur KALAMBRY MaliKunafoni ala tige ki wele bianga na masala wakati ni kungurunu kona na amba donga foko ye mogoba ye kunafoni akibara kona na ikana familial di malioma ka keni kunafoni amunu be me dugu kono ni semen kona na onyi ngali folo la amena nyi ngali tenwila anya ye ka foka nga jamana chamache fanga premier ministre no shokel ku kala maigay atemena nga fanga blonya fa no ba fo mako sente mo wiya ka baraketa valide akanga bara mi beka chamache fanga kona na wala sa chamache fanga bisaka tanyo to gamna wiye bara invalidé ibseka nyefoli ke malionyo wala so bisaka familiali soro okula to gamna ni ya jatimine jemu fanga demokrasi ye o defo ko gouvernement nyemogo ni bena bara damne fikata wasadew nyefe oluminu ye jamana deun benno na blay kata funyane ba fe ka bara minke aka ben akan na kera ujimisrae ni famba koku jenanai ibi barake ni famba kuma jenai aywa marebi ngini kabla inona aywa o kono shugel tara sente ya fochugamna sente blaleno wasadew nona katugu geleamno nananka dugu korona ni gouvernement faleni abafe kaminke ayafo ma ne ya jatimene mo gelera mo fora kadanyo kona nga onata be wi ya Maria dama katugu jama fambako ujena nai aka obarake sarati min fora o wati kono aywa ayi aka barake katugu ni bi baradamne ikanga kanike abai fanga dima abi fanga dika barama abato ika seka foko ibalaka barake jamana dombe ka ya Maria kono Monsieur KALAMBRY kuma kona na ikuku gele yakmina bwala gele na sugu jumene kumina bwala itie wala like ko nyafali ke mo yodon gele a chama bwara la katugu pma do gele ra kosebe ya do yani shogel kake gouvernement nyemogoy aleret nya foko ama jenisente akuni boko jini ni mo wera wele ka foko falenka donla asikra chugamina ani akabara mi amajenai alana na kanai ale tara olunyema ai fonfe fuma we have basic atlola aiwa akera watila inafo furukubina duni nyokonche ngabina fo besiraka famia besiraka donko jamana biromena beki bulu don wala sakatanye ukwani seraka temo yoroka alni bei feta fo alni bei kanisongo ya jira watila nga ama barabali aywa male mbado ay family soro yoronna Monsieur KALAMBRY aya yetuguni ko mo munu blaleno wasa blon wala ko uga ni vali shogel ka bara validation kofe ku welelash anga jamana sharia kiri bafe M5 RFP mo fe hakil na juma yo ko fena wala sa jamana kono do me se ka famille ke we nyo de fo M5 RFP oye je kulumi ye muritili damene ibika ka fanga ko ani minunye bara damene alnuma jaman gouvernement free oluya bara damene aywa anana ke fanga kura sigili umuyere yakono odin nani gele chamai fo kana Moktar wan buya ni banda o buyi
nga o ye bara dɔw boloda ni o ye ka bɔgɔ jeni boloda walasa u ka se ka sente nɔ minɛ walasa u ka se ka fɛn minnu baara minnu dabali tigɛra ka se ka lajɛ ni o dɔw bɛ se ka dabila k'u ma jɛ n'a ye n y'a fɔ cogoya min na olu y'o kɛ la a bɛ sɔrɔ k'u jigita kan k'u semina dɔn a la tuguni ayiwa a nana kalifa olu yɛrɛ la y'a dɔn a gɛlɛyara e ko i t'a la ani a tilala ka na k'i ka baara ye bon fɔ mɔgɔw ka faamuya ni i bɛ kɛnɛma i bɛ kuma cogoya min na ani sokɔnɔmɔgɔw kuma cogo tɛ kelen n'i bolo b'a la i bɛ min fɔ ani bolo t'a la i bɛ min fɔ olu tɛ kelen mɔgɔ kan k'o faamuya kanu minɛ n'a ye ka tugu kun bɛ yɔrɔ min na u y'o kuma cogo de kɛ u y'o wale de kɛ bolo yɛlɛmana kumakan bɛ yɛlɛma o ye politiki taabolo ye o bɛ jɛmu fanga taabolo ye o kan ka faamuya o ye faamuyali sɔrɔ la kunu fana kibaruya bɔra k'a fɔ ko u ka welekan in jaabi kan ka bɔ septembre kalo kɔnɔna na maliyɛnw ka mun sigi ni mun de foyi tɛna se ka bɔ a la hali n'a sɔrɔ u kun tɛ fanga la o kun tɛna foyi kun tɛna bɔ a la y'a dɔn kɔni ni e mɔgɔ taara bɔgɔ jenini kan sariya yɛrɛ ko bɔgɔ jenini tɛ k'a fɔ k'a tɛ se ka foyi kiri tigɛ ayiwa donc ni mɔgɔ ser'u ma ni hamina ye ni haju ye u b'i lamɛn u bɛ kuma a kan ne kɔni hakili la u bɛna min fɔ o ye k'a fɔ u ye min fɔ a tɛ se ka kɛ nka foyi tɛna bɔ a la sariya tɛna fɔ an ka sente ci ka kura sigi ne b'a dɔn o tɛna kɛ donc donna nataw la maliyɛnw bɛ se k'u sigi k'a fɔ ko sente cili ko min fɔra o tɛna se ka kɛ o tɛna se ka kɛ ka tugu n'i y'a jate minɛ furancɛla fanga ni a tɔn man ca baara ka ca mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sama na kalafili ko yɛrɛ la fɔlɔ ayiwa n'an ye ni mɛnna ni tibitaba in na an bɛna to gɛlɛya la min bɛna kalafili baaraw sumaya min bɛna baara tɔw sumaya ne b'a dɔn nin tɛna kɛ ko mɛta ye nin tɛna kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye an ye faamuyali sɔrɔ la monsieur Kalambry an bɛ taa sirabakun kibaru kan waleya dɔ kɛra nin semaine in na min ye jamana kɔnɔden caman dusuma kasa fo k'an ka jamana bila tile 3 doyi la monsieur Kalambry an bɛ fɛ k'i ɲininka sirabakan kasara minnu bɛɛ bɛ an ka dugu kɔnɔ ka se fo ni degré ma a k'i la faute ayiwa mɔgɔ fila jalaki don a fɔlɔ o ye mobili bolilaw ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ko n'i ye siraba kasara ye 100 sarada o 100 sarada 80 ye adamadenw nɔ ye o kɔrɔ ye ko mobili nɔ t'a la k'a fɔ mobili man ɲi sira man ɲi 100 sarada la o bɛ se ka kɛ 20 sababu ye nka tɔ bɛɛ adamaden yɛrɛ mobili bolila ma hakili sigi mobili bolila ma taa dɔɔni mobili bolila sunɔgɔlen don mobili bolila kun ɲɛnamini fɛnw ta olu ye a fanba ye siraban kasara fɛn fɛn bɛla ka kan fɛ n y'a fɔ mɔgɔ fila nɔ don a fɔlɔ o ye mobili bolila ni mɔgɔ minnu bɛ sira daw la komi an ka jamana finitigila non fɛn minnu sigilen don feerelikɛlaw ni minnu ka mobili minnu kɛlen don ka siraba minɛ kɛmɛ ka siraba minɛ a fan filanan o ye jamana ɲɛmɔgɔw nɔ ye ka tugu n'i y'a jate minɛ sisan i mana dugu taama lajɛ dugu ta sira kan a ma daga i ka heure 2 kɛ k'a sɔrɔ i ma jɔ ayiwa n'o bɛ kɛ i n'a fɔ yanni segu cɛ sisan u bɛ lafiya yɔrɔ dɔ kɛ sirada la wa a bɛ diyagoya mobilitigi bɛɛ i ka jɔ hali n'i bɛ jɔ de ka taa ɲɛgɛn na ka seliji ta kan n'a sɔrɔ sɛgɛn b'i kan a b'a to i bɛ sɛgɛn na fiɲɛ bɔ dɔɔni
ni o mana boy iba jatimine da jamana jangan dafelena a bekeme ka sharia sigisen ka itise ka dodi mobili koroi min shika chan santain aywa imana nga bulima fendo isra kan ere jengene ndo ala matli donc o sharia tan finya o sharia tan finya anga mobili korolendo mobili bi duguta sraka sintu koro aywa benye bala nomi kaye mine mimi kaye kono ko bokabla fo teke. Mais monsieur Kalambry sharia tanga jamana kono mi mese ko nyanya parce que al ni duguta siraw jatemne iba soro mobili nunu fali fo ka damateme sharia foite anga finitigila mo be se ka minke wala sa ko nga se ka dabla sharia ali sharia nyena mate katunya fo mi sharia min kanga sigisinka mimi ni chaman kon oye ka fo da fiayoro ka kesrau kan ka fo ko kateme klinka nima ijo ka dodike ka fo ko mobili manga sa hake do soro o min biseka do malikono alibi nga min were o kofe ni mi fene kan dabalitike mi passager were noy oye baby green ko mobili min katili bon wali mobili kono chauffeur ke bala ka mobili bu machita fota don sino sharia be mimba foni yorine manga buli katemenika na beba nyetu kwaka o sabana mingi oye mobili bito nyuon dana sraka bebi sigi kalaje aywa akoka chance go ka pasa muru damandi. Monsieur Kalambry ne yɛrɛ hakilina na komi an ka finitigila mɔgɔw bilalen no siraba kan la kɔlɔsili de la ni ko in bɛɛ bɛ kɛ olu ɲɛna non seulement i b'a ye chauffeur bɛ ɲɛnamini fɛn ta ka siraba minɛ ou bien i b'a sɔrɔ chauffeur bɛ ka ɲɔgɔn da olu b'a bɛɛ ye a bɛɛ bɛ k'u ɲɛna u ti fɛn fɔ mun de fana kan ka fɔ an ka finitigila mɔgɔw ye ko in na a ti ku ɲɛna ka tugu no suruyantɔla do finitigila mɔgɔw yɔrɔ la ubu clean ubita dondoni nu kanga jobu jo nu kanga minke min bise ka dabali tike oye ni ibora sigu aywa kanga don ibise wati mina konobugu aywa ebora sigu e kanga minute bisaba ke yani ka se konobugu minute tanduru ke ode jati kanga mene ki no menola ebora sigu e kanga se fana kelen e sera minute bisaba ino kanga mine nonte obi boli kunun kono ni ajeti mine cheni ni bebi ke yani finitigila moko ka yoro flade ke finitigila moko jalaki yoro mi oye obi boli mafoni uba don ni manka sera mine uba don ni ka sebe o madafa ku nyetu yoro kan chendo sharia fene keme ka nyetu yoro chamanka na saya cara chugamina fo olu de ka falen sisan anye family sorola na mbora ya meta kalanko kibaru yala amba donga foko demsanu ka nyogon dan bolon dalendo do re kan adam ne tene encore mais alisa anga rol karamo mani jamana nyamo te ka be kuma kelinka monsieur Kalambry ere akilla bi ni gele ambe duku kono bi gele gerentembe o hol karamo na nga jamana nyamo che anga kalon so yere kan avenir e jumai joranan kodo ni ajati mine fen flado jamana fangati jamana na abato jamana nyemo bisran ka chenfo barakelawi anwe chenfo na mata barakelo jimisra fe wala sa ka barakelo ku yeku to itlefla ubi fenfo minti sekake ambo de yepma be ni minu ye barabla u ka femino fe na gouvernement ba fo asetangi na gerente jugara u ba fo ansona ay watlefla o kobidatugu sanwere o kobitla ka wuli o folo flana akele no sisa abina fo barakelo kelen ka donko fangate gouvernement la bebi jija ibiseka min soro iko soro ala hamna ko mi sisa oye ni
ni yɛrɛ a jateminɛ lɔgɔli karamɔgɔ ko an kɛrɛfɛ jamanaw bi min sɔrɔ o ka d'u ma ayiwa ni b'o fɔ i kan ka fɔ fana an kɛrɛfɛ jamanaw ka kalandenw bi yɔrɔ min na an fɛnɛ b'an ta se o yɔrɔ la ni y'a jateminɛ an kɛrɛfɛ jamana bɛɛ y'u ka san kimɛliw kɛ ka ban ekɔliw bilala dɔw caman ka kimɛli yɛrɛ jaabiw bɔra ka ban nka ni an ka kɛrɛfɛ jamana na i mana denmisɛnnin ta min san 2 kɛ kalan na ka an ta min san 2 kɛ kalan na u cɛ ka jɛ b'a fɔ jɛgɛjɛla ni baji ni hakilila ni bi kɛlɛ kɛ i ka hakɛ nɔ i kan ka kɛlɛ kɛ fana mɔgɔ ka hakɛ min b'i fɛ i ko dafa ayiwa nin bɛɛ b'a la ka kɛ ka tugu fanga tɛ gouvernement la gouvernement ta la ka se ka jɔ a jɔyɔrɔ la nka bɛɛ ye denbatigi bɛɛ ye kalanden somɔgɔ ye ni hakili la bɛɛ kan k'o yɔrɔ fana lajɛ ani ka a ma fɔ maa si ka ni i ka hakɛ ɲini nka a ɲinitɔ i kana dankari se tɛ minnu ye la. Monsieur Kalambry an ye faamuyali sɔrɔ o la mais an bɛ n'i ɲininka halisa an m'an tɛ bɔ kuma in kɔnɔna na dɛ mun de bɛ se ka kɛ pour que k'an ka école sauver ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ka tugu n y'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen kuma dɔrɔn b'a ɲɛnabɔ en ce sens que ni gouvernement sigira bɛɛ wele k'a fɔ an m'a fɔ ni nin man kan a se t'an ye mais n'i b'o fɔ i fɛnɛ b'a jira k'a fɔ i b'o haju kɔnɔ ka tugu n'i ye mɔgɔ caman lamɛn u b'a fɔ e ko ne ma se t'i ye ka ne ka hakɛ di ne ma ne dun ɲɛ bɛ e yɛrɛ kɛcogo la ne dun ɲɛ b'a la yɛrɛ b'a la ka min ta o fila de ti ta n'i b'a fɔ n tɛ se ka nin kɛ wali n'i b'a fɔ an ka nin jalaji min nin waati in na f'i fɔlɔ ka dɔ min a la. An ye faamuyali sɔrɔ o la Monsieur Kalambry ka kuma datugu an bɛ n'i ɲininka an y'a ye kunu fɛnɛ ko an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn dɔ n'o ye Abdul Ɲangi ko a ɲangilen don sariya fɛ ka kɛɲɛ ni a ye kuma min fɔ an baarakɛɲɔgɔn wɛrɛ ka sali ko la n'o ye Birama Turi hakilina ye jumɛn ye o ko la. Ayiwa sariya ye fɛn fɔlɔ min fɔ o ye ko kuma min bɛ bɔgɔ jenini kan a ma daga o ka kɛ dugu kɔnɔ kuma ye o ye ko n'a sera bɔgɔ jenini ma ka ban an k'an yɛrɛ minɛ an kana se hakɛ dɔw la ayiwa n'i y'a jateminɛ kunnafonidilaw kabini waati la u bala ka ɲɛɲini walasa ɲangini kana kɛ minɛ ka datugu ye o kɔni hakili la ni an sera k'an sinsin o kan a bɛ ko caman sa ka tugu ko bamananw ko fulaw jo ti ko dɔ la a tɛ wɛrɛ ci kun bɔ. Monsieur Kalambry faamuyali sɔrɔ o ko fɛnɛ na mais halisa an tɛ bɔ kuma kɔnɔna na an ko n k'a ka minɛni e hakili ye jumɛn ye a ka minɛni na c'est-à-dire a minɛna a y'i da don kuma min na a kuma k'i da de don a la wa ou bien a ye kuma dɔ de fɔ min ye jamana fangatigilamɔgɔw tɔɔrɔ. Ni n y'o de fɔ n ko sariya ye min fɔ o ye nin ye ni kuma bɛ bɔgɔ jenini kan a t'i fɔ cogoya dɔ la ayiwa n t'a fɔ a ye dan sago ka tugu ni a taara kiri de bɛ n'a fɔ n'a ye dan sago wali n'a ma dan sago nka n'i y'a minɛ na o kɔrɔ ye ko a ka fɔta ma taa dɔ jimi sira fɛ ayiwa kiri de bɛ n'a jira jɔnni jo don jɔnni jalaki don. An ye faamuyali sɔrɔ o la Mali kunnafoni jabarani layɛbagaw an yɛrɛ bɛɛ bɔra ka faamuyali sɔrɔ sisan nɔ bi émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ kɔnɔna na bi Monsieur Kalambry de tun b'an bolo an b'a dɔn a y'a da don ka walawali caman kɛ ka kɛɲɛ ni kunnafoniya minnu bɛɛ tun bɛ dugu kɔnɔ ni semaine kɔnɔna na sisan an bɛna kuma d'a ma k'a ka kuma ka lama di jama ma Monsieur Kalambry kuma b'i bolo. Ayiwa dɔ yɛrɛ tɛ n fɛ ka a ka lamɛn jama bɛɛ fo a bɛ baara min na ale bi k'aw fo kunnafoni di ye baara gɛlɛn ye don o don dɔ bɛ tɛgɛrɛ fɔ i ye bi sini a tigi bi dɔgɔya ka tugu bi ta taara jimi sira fɛ sini ta ma taa jimi sira fɛ baara don o don baara don don o don a bɛ lakuraya timinandiya de don ani muɲu ni sabali ale bi ala ka sɔn nin bɛɛ la.
MaliKunafoni jabaran laban ni bi émission BEKA KOUMA kɛnɛ kuncɛlen an b'a fɔ k'a k'an bɛn émission BEKA kɛnɛ kuma wɛrɛ kan ni kunnafoniya kibaru ni kunnafoni kura wɛrɛw ye.